marakaw karo nga biya na ma yoro do abinga sokona ya sika yana kata atina ayo ala kambe so am ambele mamuso ka nyiningali ambe o jabi ako fama ya amine ka mo wodi mine mi to nga fe dina fa do de nyiningali sema alela sisa wala reka dana yoro jeni ayatullah mi ati akodon ata nyedon ngala mi ndama abodon ya famwa oh no ni nanyo wana kera kamo ke ambi ala de deli ami ala deli mami mi fay ko mi nega numero ba le bulo aka nwele kodi falti wolo jamana wallahi nga bejje me mina ode ala sababu nyumange ika karsabo nga mi min fo ambal mam soy o falti wolo jamana wallahi dalu do be olu ma se blaye rezo ka folo wala ambe ala deli fam yakko nyuma ala ko di amma ala kira ko so sallallahu alaihi wasallam aya fam ha anga mawreta aywa assalamu alaikum amma fo yakko ga partager ala ka mamadou aywa itu mo ko bala assalamu alaikum alaikum salam ahaba bismillah mar jida sulaga de keshigima awa alhamdulillah mba foli jarani ya rabbi ala kira koso mba merci aywa voilà donc usoka kono pambali voilà donc akaso kimsiga dasa wala doli nyame bashi foi wa alaikum salam alaga nyi ngale mi muso bi fono ko jugu mba fa ko aka nana wuli ka dama nana kelengele ako wuli ko dama ya fam wala aka chala fa biba nana ni fono kera ko ati jo bi nana wuli ka dati ma na ya wuli ka mi abijo wala assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah ma alhamdulillah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam jarani alhamdulillah aha ne alaf nasdaga ne a shek watan tan klesibe mene masiga ko ala barto mala ne asuka ko kana ya mulwa an ko ala wa na kuranya ga kono ngono eske to wala aywa bito la menna okay nala sona mena ijabi mada solo ko ale alam nashra be na fa ale be ko kan jamana nun dole la ale alam nashra hasabe aha ale alam nashra hasabe ma ayra adadu mo fofolo o kema flani tan kili bon no asoro daka filite ko ni kema flani tan kilinte kema fla ani tan do afamuna wa oni daga filido bashitala sono alam nashra adadu te kema flani tan kilinde kema fla ani tan awita be biwolo vlan sigiro mastabama mala solo ada do kuma badala ne ka kalande Ivo e ko ne beso no kala o agogo awanda me falo ayo ayo ko dia dai ko e ka dugu jele do ka ma dame no falo wala ka beso ala gra ko so mbi faire no froyi Mamadou wa amta wa mara kibata kigamara amina alam nashraha wala mo hoy doni comme ni ay filika tala follo mena sura sebe ne doti ibse ka fen ke fene tan foro wal mai ka phantom ta tegin feta
wala tablette ta Voilà. mina ni aw ye aya adadu fɛn dɔ kɔnɔ bi ne yɛrɛ kun tɛ fɛ ka n da don a kɔnɔ mais m'a f'i ye n ko ɲininkali bi mɔgɔ da se fɛn dɔ ma min min fɔ aw ye a ye Ala ka dalilu ɲini a ka dɔnni ɲini dɔnni tɛ bonda kelen na nka a kana kɛ nafigi de i y'a faamu wallahi suma wallahi Ala ye dɔnni dɔ di ne ma kuranɛ kɔnɔ bi ne ka denbaya bɛ ka balo a la bi ne bɛ min di n fa ma o don min bɛ di n ba ma o don wallahi Ala mina shiraha don Ala mina shiraha a y'a fɔli min kɛ sisan ko 210 o y'a ta fɔ cogo ye n b'a dɔn 210 in don nka a bɛ se ka kɛ da de filila ka 211 dalilu don n'a y'a kɛ ko kelen kɛ n t'a fɔ ko b'a wasa diɲɛlatigɛ kɔnɔ dɛ adamaden bi ko dɔ dilan bi sini yɛrɛ b'a cɛ nka wallahi a ye da ɲɛdɛ kisi ka bɔ i y'a faamu a b'a hakili to a la wallahi aw min ne ka kalandenw ye wallahi ni Ala ye dugu ɲuman jɛ na a se b'a ye a ye Ala mina shiraha sɛbɛn 210 Ala ka Mamadu i bɛ sɔnɔgɔ de la wa Kika yɔrɔ in fɛngɛ quoi. Yɔrɔ in fɛngɛ k'a bila. A bɛna di u ma de o ma ye dɔ in bila temps fort la wa ayiwa Ala k'an bɛ sɔn a ma Ami. n ka kuma bɛ yɔrɔ min nɔfɛ a y'a da maga sura min na sisan Ala mina shiraha a y'a sɛbɛn ko ne Dirisa Sangare Ayatulahi ko ne y'a di a ma Alhamdulillah. Alhamdulillah. N'i b'a dɔn ko kuranɛ kɔnɔ yala sirilu bɛ kuranɛ kɔnɔ wa yalama gindo bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ faamɛ gindo la tewu Wallahi. O don. mais mɔgɔw tigɛ mɛ maa min na k'a kɛ ɲɛmaa ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa o caman bɛ kuranɛ kɔnɔ maa min bɛ yen garisɛgɛko gɛlɛya b'a kan ka se ka garisɛgɛko gɛlɛya wuli ka bɔ a kan o bɛ kuranɛ kɔnɔ a caman bɛ yen Atula e b'o bɛɛ dɔn wa ayi ne tɛ dɔwɛrɛ wɛrɛ dɔn nka Ala ye dɔnni dɔ di ne ma ne b'o dɔn o ye jumɛn ye Ala mina shiraha Aluseni a b'a hakili to Ala mina shiraha la wallahi hakikaw la hakika dɔ don Wallahi o don. dɔnni kɔnɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ an b'i kɛ nafolotigi ye wallahi Ala mina shiraha ko la ne m'a fɔ min ma kɛ nafolotigi ye ne m'a fɔ ne ye tigi kelen min ye nafolo la o ye baara ye awɔ tigi kelen bɛ nafolo la baara dɔn a ye baara kɛ baara de qualité ka ca baara bɛɛ kɛ k'i taara yirikuru ci o i y'a faamu wa journaliste ya baara tɛ yan a tɛ dabara ya o kumana ne bɛna min fɔ aw ye n bɛna min fɔ aw ye Ala mina shiraha a y'a sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 10 masa solo i tile wala i ka nin to yen n y'a f'i ye boli ni se diɲɛ ti bɛn wa k'i bɛ nin enregistré de maa bɛɛ kan ka nin enregistré fo nin ifo téléphone kɔnɔ aw sigilen ne kɛrɛfɛ n ka na téléphone y'a bolo kabini dɔrɔmɛ kelen tɛ ne kun ne na aw bɛ ka nin fɔ fo Ala nana an ka nasɔngɔ d'an ma an bɛ ka nin fɔ ne na aw ye juma hakɛ min ni dimanche hakɛ min kɛ ka nin fɔ n'i ye TikTok mɔgɔw ni Facebook mɔgɔw ɲininka sisan mun hakili bɛna kɛ mun ye enregistré tɛ o ne y'o f'i ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ ne wele Atulayi walayi i ye fayida minnu fɔ a bɛɛ bɛ ne ka téléphone kɔnɔ ne m'a d'i ma k'i k'a mara i ka téléphone kɔnɔ ne y'a d'i ma k'i k'a kɛ de i bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ k'a mara ne ma marali f'i ye dɛ a pakelen bɛ mɔriw fɛ yen ka ca sɛbɛn f'u b'a muraja mais tant que n'i m'a kɛ foyi dalilu i k'a kɛ de donc o y'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn diɲɛ don o don n ye nin ko mɛ n taara nin kala n ye nin kala i taara min kala karamɔgɔ dɔ bolo dɛ da o la i k'o kɛ sa Ala bɛ sɔn sa bilahi n'i y'a kɛ ni danaya Ala bɛ sɔn o mana Ala mina shiraha i b'a sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 ne y'o de fɔ ni mɔriden dɔ ye ne ka nin kuma ta k'a tigɛ ne ko n ko Ala mina shiraha 210 sigiyɔrɔma 444 n k'o bɛ ne bolo n k'a bɛ taa bɛn siɲɛ 293 ni dɔɔnin ma n ko ni ne y'o kɛ ka n ka wurudi kɛ ka n da ni ne y'o kɛ o y'o yɔrɔnin bɔ yen ka n ka wurudi kɛ ka n da o y'a kɛ i n'a fɔ ko ne de ko ne bɛ Ala mina shiraha siɲɛ 290 de wurudi fo ka sɔrɔ ka n da ayi o ye ne ka video tigɛ k'a bila tan k'a sɔrɔ ne m'a fɔ ten
ne ko aw ma ngo ne be ka 200 mi do de be ne nyini ko yala alam na shara 200 ibi daw ma wa ne ko ay ngi be se ka alam na shara 200 sigiro ma chama ke fi se ma ke mi mu me binere be 200 sigiro ma keme nani ani binani ani nani na odo nta sisa me keme worora ke woron donna ngo do ne be 200 binani sigiro ma keme nani ani binani na ngabe ta be lam na shara she wa bi kononto ani doni ma odo ngoni ne yo obara ngo ka soroka nga wurdi ke kanda ka wurdi ke kanda yo tugu nyo bi konon wa bi konon na ko do mbo wa bi konon daga shukoro ne warna terdi alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi an qad zaharaka wa rafa'na laka zikraka fa inma al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika faragab ne ko she wa bi konon daga shukoro ko ne jeni mbale ma ken ne ma foti mena daludi ma moruka minum video man mor video man wuro de ka bara ni bi wala ali video man don nu tere mori video man de ka bara le ka yasa aka foko mo ga tiga kara mo kala ala mo ko tise ka ma tiga mo ko la sa mo jugo de bi mo ko tiga ila ni jugo ga ala yere de bi mo ko tiga ila billahi mo ko kala go shili no ko mi ma tiga mala nyama ma kele da ngara mo ko fa haidara ne nin dogali mi to ko chemmi daka nyama ma kele da no fe me adama de jugo malama ke ni senga bila alam na shara sebe shen keme flani shen tan ika yiri tan ani nani yini yiri wolo vlambe o ngon mai yiri wolo vlambe o yiri ngoni ndai me ngoni ndami ndebi dum me wina nyi helke afula yala ngoni ma min be wo ni demba la kun ko me ko ngonda ndebi dum ngoni ma do be demba la bisika kayo ngoni ka korodi yiri be ngoni bo ka sorama dinke wallahi ba misali ala lemuru ngoni mai me demba la to mono ngoni mai demba la zigene ngoni mai demba la te ngoni mai demba la me fika do ku ye ngoni de ke folo ka soro demba la onga minu be no ni dembe olu no lu dembi du ye dezora la ma dezora la tan ni yiri denta do ibabo ngoni tala yiri tan nante iba kenyonga kana ke dumya la kawta ide ni do bina chuga mo goma wa ngoni ma do karton ko ga chiga iba susu ka faranyonga ka mine do nyini ka ko kono ka jicha mangaka ka soroka nashin yela maka ka datu ka sigi kile saba ni eche ni muso kile nani afamuna no da farasa ba so le ka ki kuljila kile tan ani nani dongodo je dongodo wallahi ni ayatul mi vla ngale na alala hali shuina ne bina qur'an damene shin kele ndede hali shuina alam na sharaha kuli qur'an ne bina damene tellement que ne dama la ko Allah subhanahu wa ta'ala bi jon de mena e chugumina fa ka fam ngunu ye sababu dengalo ede wallahi la ilaha illa allah wallahi no yineke ko ni ndiga ni boni kala wi soro dungu ni siri tigi wi soro dungu wallahi ibita bo dumini mo tlale yoro ni siribe adama de ka tlakele dumini kala ko do be se kuma billahi tlakele dumini kala de o do be se kuma ma che andla sisa ni tale chef la chien saba yoro la afo kan andla sisa yakli to ala wallahi ti ko yiri la wallahi ya famna hala ti ko yiri la da kafo eta che ang ma dumini kala che andla la dray nana garsega shibane do wallahi billahi ay hakili to ala otumana ibi ko kletan ani nani dungo do shekli ni kletan nani ndafara do mena fako ayatula yala o ibi se ka ko ala kletan nani ko fewa atulay ko hal ne refle ni yoro yimina shuina juma shui ne bena koli kura damele alhamdulillah adashaka dum ni tama mababulo fi fatiba wallahi ajiba afo nye shekele nga obimbo karamo kay kangari min dane bi fla karamo kay kangari min dane bi odi oyi mo tukwala kodi ako ayatula ikana presi ako presi may wallahi may kadaka ni presira billahi ibi sara juguche wallahi wudu kalandew miga kala mina kana presi tasa yafam akana presi kodi karamo ke mi fla karamo ke mi gane kala sisa na e kangare dane bi kangare dakera mui ako ikana presi wallahi ako ale samuka
kuranna kalane kɔtɛ dɛ ka taa tugu dɔnnibaaba dɔ nɔfɛ ka san 20 kɛ ale si bɛ san 50 de la ani sisan ani dɔɔni san 50 ni dɔɔni a ko mais bilahi ale labilalen san 3nan ye ɲinɛ a si bɛ san 50 ani dɔɔni de la ko mais karamɔgɔ k'ale labila y'i labila t'i yɛrɛ ta k'o san 3nan ye ɲinɛ a ko nka wallahi u ka yɔrɔ la mɔri tɔw b'a dɔn ko ja mɔri dɔ nana mais anw de ko an dugura karamɔgɔkɛ la karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ min sɔrɔ i kalanden ma k'i k'o sɔrɔ wallahi karamɔgɔkɛ ni kɛra ten nɔ a tɛ laban dɛ wallahi a tɛ laban maa si kan'o miiri k'i karamɔgɔ bɛ sɔrɔ la waati min na k'i yɛrɛ ka k'i karamɔgɔ ɲɔgɔn wallahi ni kɛra ten a tɛ laban a y'o de fɔ n ye bi a ko wallahi a ko i bɛ ala barika da ala y'i sɔn denmisɛnniya kɔnɔ a ko nka ɲɔtɛ ne min filɛ nin ka kuma fɛ min bɛ k'i ladi a ko wallahi min san 50 ani dɔɔni na bi a ko mais ne karamɔgɔ kelen ka ne labila taa i sigi ko nin y'o san 3 ye nka an ko n'an ye kalan daminɛ don min na san 1 san 2 ko an ka taa kɛ karamɔgɔ ye i bɛ taa kɛ bandi de y'a ka yɔrɔ la i tɛ kɛ karamɔgɔ ye dɛ wallahi ne est-ce que a ka nin ko ninnu bɛɛ dalu ko ninnu bɛɛ internet kan a y'a mɛn ne fɛ ko ne ka sigimɛ ko mɔriya ko tan ne ko n sigimɛ mamuso ka dalu kan parce que kabini ne fitinin ne b'o kan fo ka na se ka san 20 san 30 sɔrɔ o la ne mɛnna o kan o ne bɛ min kan alikuranɛ fɔ kun y'a ye min ye parce que ne ye silamɛ de ye silamɛ mana taa cogo cogo i bɛ taa laban kuranɛ na ne ye n ka kuranɛ sɔrɔ don fɔ aw ye o ne ko ne ye n ka kuranɛ sɔrɔ 2020 kɔnɔna in na mais n ko ne bɛ dalu min kan mun don min ne mɛn'a kan a bɛ san 20 bɔ n kala ne y'a la a bɛ san 20 bɔ kabini fitinin mamuso bɛ ka n kala min na mais anw de ko an ye dɔnni kalan bi dɔrɔn an ka don da la bi bilahi i bɛ taa kɛ bandi ye parce que i bɛna taa fɛn fɔ fɛn min d'i la wa n'o i y'o kɛ dɔrɔn magosa bɛ na ala kana an kɛ ten o la ala minɛ siraha qu'est-ce que imam t'a ka bɔ da in na n'an b'an ka baara la dɔrɔn taa ka bɔ yen ala k'an bɛ sɔn a ma a b'a hakili to a la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ala minɛ siraha ko nasi sɛbɛncogo t'u bolo walima a n'a yiriw taacogo tɛ yen u ka jamana ninnu na exemple dɔw bɛ to ka ne wele Australie mais Australie an ka musokɔrɔba wallahi a nana yɛrɛ kunungo an taara bila a taara an ka musokɔrɔba an b'a fɔ an bɛ Australie ka bɛɛ fɔ a tɔgɔ la kunungo ale taara dɔ ye n wele Irlande n ka maa sɛbɛba don Irlande n'a bɛ kuma kosɛbɛ ale kamana bɛ gan ko samaw bɛ taa cogo di ne y'o fɔ aw ye a ka nasi ninnu n'a ka fɛn ninnu tɛ se ka taa wurudi ni nafila seli b'a ɲɛ kɔlɔsi ala ka Mamadu i to mɔgɔ b'u ka baara la ne kɔni b'a dɔn ala ka Mamadu kɔni a caman durusire n'i ye Mamadu ɲininka dɔrɔn hali ni ma ne sɔrɔ téléphone n'i ye Mamadu ɲininka dɔrɔn a bɛ sin k'a bɛɛ ɲɛ f'i ye ten nka i masa sɔrɔ sigi o sigi k'a bɛna enregistrer kana enregistrer dɛ a enregistrer kunkolo la an ɲɛ bɛ na kɔlɔsi kisɛ 100 de don mais a caman bɛ sugu la kisɛ 100 t'a yɛrɛ baara dɛ mɔgɔ de b'a baara i y'a faamu wa ni kɔlɔsi ye 1000 ni ye 6000 mais ni min mago min ɲɛ a bɛ nin fana b'o ɲɛ 6000 ta to ko nin dugɔ bɛ minɛ nin ye dɛ ayi o ye parla ye kɔlɔsi ye kɔlɔsitigi bɛ ka min fɔ a la kɔlɔsi ye o de nin ye kuranɛ ye n'i y'a ye k'a bɛ nafa i ɲɛ ye i k'a kalan k'a dɔn n'o tɛ a dalen i ka so kɔnɔ o tɛ dɛ i'malu fasayarallahu amalakum i k'a baara de dɔw bɛ kuranɛ ta ka taa sugulu ka so kɔnɔ walima u ka misiriw bɛɛ paki mɛ kuranɛ aw yɛrɛ jogow tiɲɛnen don ala a bɛ k'a b'a mugu bɔ ala la a ka maaya banna qu'est-ce qui an b'a ladeli ala k'an bɛ saba ma i y'a faamu o la a b'a hakili to o la mɔgɔ minnu bɛ yen ni nasi tɛ se ka se u ka dugu la walima nasi ta yɔrɔ tɛ yen a bɛ nafila seli nafila min seli cogo min na a b'a lamɛn ala ka Mamadu yɔrɔ n delila k'a fɔ nka n bɛna segin a kan bi parce que an famana nafila in ma tardɛ an bɛ ani nasi in fɔ sisan k'a don ɲɔgɔn na mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw k'a faamu a ye da ala la masa solo Ivo aw minnu tulo bɛ nin na walima diɲɛma e min tulo bɛ nin na da ala la ala ye ne kɛ silamɛ ne ka danaya ye kuranɛ ye ngale na masala masa min ye kuranɛ jigin ala kira kan magoɲɛ yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i tɛ sigi ala ka jɔnw na m'a fɔ i ni ala ka jɔnw tɛ baara kɛ dɛ sɔrɔ yɛrɛ de ye baara ye nka i tɛ siri u la k'u b'i kunna da kuranɛ na n balimakɛ
dabali jugu minnu ni sera ne don an ɲɛ siri ye tiɲɛ ye kana i cogo dɔn dɛ i k'o yiriw la i k'o kuranɛ nasiw la n'u y'i nɛgɛ ko nin tɛ tiɲɛ n'a y'i sɔrɔ don o don i bɛ wuli k'a ɲɛɲini billahi ne ma fɛn kɛ maa la n'o kun do dɔrɔn jahanɛmɛ kun ti da n'a kun kɛra ko fɔ dɔ de ka dɔ kɛ dɔ la jahanɛmɛ kun ti da baga maana ka ca ka tɛmɛ ma fɛn kɛ maa la ma ni sigara o la ala ye kuranɛ suran dɔ dɔnni di ne ma a suran lamɛn n'a nasi sɛbɛnni nɔgɔyara i ma n bɛn'o f'i ye o kɛ n'o ma nɔgɔya i ma a nafila selili n'o nɔgɔyara i ma o kɛ n'o ma nɔgɔya i ma a wurudi kɛli o kɛ mais billahi ayatollah b'a saba kɛ k'a tugu ɲɔgɔn na sura jumɛn don sura min tɔgɔ ko alam nashraha mais yala a bɛ fɔ de alam nashraha wa ayi o tɛ a sura bɛɛ lajɛlen de ko don alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma ali usri yusran fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farkab abaraka ala ni sura ne do i b'a sɛbɛ siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 7 aw bɛ 200 ani 10 ma 200 ani 10 a bɛ bɛn o ma n'i y'o sɛbɛn yiri 10 ani 4 ɲini mɔgɔ dɔw de b'a fɔ ayatollah yiri dɔw fɔ an ye ne tɛna yiri f'i ye yiri min bɛ i ka dugu la e de b'o dɔn ne nana yiri dɔ f'i ye n'a ma sɔrɔ i ka dugu la i kunna bɛna siri mamadu i bɛ to ka i ka fɛn lajɛ ni ne nana yiri dɔ f'i ye n'a ma sɔrɔ i ka dugu la i kunna bɛ siri wallahi o don i y'a faamu parce que i bɛna fɔ ayatollah yɛrɛ de ko ko nin y'a yiri 14 ɲini yiri 7 bɛ yen ŋɔni bɛ u la yiri 7 bɛ yen ŋɔni tiw la wa o den bɛ dun a yiri 14 ɲini k'a kɛ ɲɔgɔn kan ŋɔni bɛ minnu na olu ye kɔrɔ min ye ka adamaden dabali jugu siri jugu jaban jugu i bɛ waritigi si bannen dɔw nɔfɛ o waritigi ninnu u bɛ wari di sungurubaw ma i jɔlen ɲɛna nka e ka 200 u t'a di wallahi 200 u t'a di ma mais billahi waritigi a b'i kisi o ma i dabali jugu minnu b'i nɔfɛ siri minnu b'i nɔfɛ n sinamuso ye n dabali o n kɔrɔkɛ ye n dabali o n balimakɛ ye n dabali o n binakɛ ye n dabali o yiri ŋɔni ma 7 ɲini i k'a kɛ minɛ kɔnɔ yiri ŋɔni da in ye garisɛgɛ ye ka adamaden i don dalabaw i ni maa minnu kan ka ɲɔgɔn don dala i n'olu bi jɛ i ni dangaden di jɛ i ni maa garisɛgɛ bannen di jɛ maa garisɛgɛ bannen dɔ bɛ yen n'a jɛra dɔrɔn i bɛ taa bɔ fɔ dumuni kɔ siga t'o la wallahi i bɛ to a nɔfɛ cɛ n kɔnɔ sa cɛ an bɛna taa sa i bɛ taa sɔrɔ a ka tile fana banna walima a ka surafana banna walima karamɔgɔkɛ a y'a cogo dɔn o la i bi o yiri in ɲini sisan n'i y'o fara ɲɔgɔn kan i b'o kɛ minɛ kɔnɔ i bɛ ji caman k'a kan ala mina sariya 200 ni 10 nasi min b'i bolo i bɛ sɔrɔ ka nasi in yɛlɛma kan k'a datugu k'a sigi a ka tile 3 sɔrɔ ni tile 3 dafara i b'a soli k'a k'i koliji la k'i ko tile 10 ani 4 a y'a lamɛn dɛ n bɛ ka a yɔrɔ in bɛ ka ta k'a di aw ma ɲininkali baden sugu dɔw bɛ yen ne ti a fɛ ɲininkali ye wajibi ye dɔnni kɔnɔ dɛ a kana siga ɲininkali ye dɔnni wajibi ye mais ɲininkali prépara ayatollah i t'a fɛ parce que n'i ye ne ka fɛn lamɛn a ɲininkali ani ma nin faamu ɲininkali olu tɛ kelen ye fiyewu o tuma na i bɛna mun kɛ a kolen tile 10 ani 4 a dɔ bɛna fɔ sa ayatollah nasi tɛ se ka se an ka dugu la ayatollah an bɛ arabu jamanaw na ayatollah an bɛ itali ayatollah an bɛ irlande ayatollah an bɛ nin yɔrɔ in na nasi bɛ taa diɲɛ fa bɛɛ nka n'a tɛ se ka taa ka n'i tigɛ i yɛrɛ la kɔlɔsi filɛ nin ye yirikisɛ don kisɛ 100 de b'a la a caman bɛ sugu la nka n'i ye ala ɲini n'a ye i bɛ ala sɔrɔ n'i y'a mɛn kundannakaw an ka jamana in na yan kɔlɔsi don n'i y'a mɛn dilikaw kɔlɔsi don n'i y'a mɛn talilakaw kɔlɔsi don n'i y'a mɛn sosolakaw kɔlɔsi don n'i y'a mɛn mayigalakaw kɔlɔsi don n'i ye dɔnnibaa du fɛn o fɛn mɛn mali kɔnɔ yan k'a minɛ kayina ka taa segu sizani barawuli duguba a tɔgɔ ye di ɲɛmina i bɛ nin dɔnnibaa dugu fɛn o fɛn mɛn fo ka taa tumutu fo ka taa jɛnɛ fo ka taa ja a bɛɛ lajɛ i k'a ban kisɛ 100 in de don billahi i bɛ dɔnnibaa fɛn o fɛn mɛn gawo kidali o i bɛ dɔnnibaa fɛn o fɛn mɛn silamɛya kɔnɔ ko ninnu ye koba kɛ an ka manden jamana kan yan kɔlɔsi in de don mais k'a sɔrɔ yirikisɛ de don nka jɛni b'a kɛ kɔlɔsi ye a kɛba i bɛna fɔ sisan ayatollah nasi tɛ se ka taa nasi tɛ se ka taa seliji ta dɛ n'i ye seliji ta o i bɛ n'i jɔ golo kan i b'a fɔ Allahu
akbar kan ngani asirle ko Allahu akbar yi bismillah kalan ka tabla wala don nana mais min yini fe kana ta alhamdulillah de ibata bismillahir rahmanir rahim ma min yoro fa nga kuma na aka na ne ga nafila ta alhamdulillah ha tula alhamdulillah ko ka salikai udamala ne de ko ne min dima afo bismillahir rahmanir rahim iga soro alhamdulillah ni sira wala don nana alam nashraha kala chien kɛmɛ fila asa sa chien 70 i jɔlen bisimilahi kɔfɛ chien 70 i jɔlen i bi ni kumire minɛ ka alamina sharaha suran kala suran bɛɛ de ko do dɛ ka fɔ alamina sharaha yɔrɔ dum yalakaw olu de bɛ to ka ɲininkali kɛ ani ivoirien dɔw i y'a faamu ko ayatollah i b'a fɔ alamina sharaha de ayi alamina sharaha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inma ali usri yusran fa iza farakta fansab wa ila rabbika farghab afa ko fugare de bɛ se ka mɔriya kɛ amu tile 14 gɛ nga o tile 14 bɛ taa dafa kuma na o b'a sɔrɔ maa wɛrɛ nana i bɛ tila ka tile 14 wɛrɛ daminɛ o bɛ taa dafa o b'a sɔrɔ maa wɛrɛ nana i bɛ tile 14 e b'i si den bɛɛ kɛ tile 14 aw ko k'an tɛ fɛn na n'anw tɛ fɛn na an n'an ye ala k'an bɛ sɔgɔma n'i ye siɲɛ 70 kɛ i jɔlen i b'i kunbere minɛ ka siɲɛ 7 kɛ mɔgɔ b'a fɔ atula n'i kunbere minɛ subhanallahi min kala kuma i b'o kala subhana rabbiyal azimi wa bihamdi alam nashrah laka sadraka wa wadana kawzraka i b'a sɔrɔ a kala siɲɛ 7 i wuli ka bɔ kunbere minɛ na sami allahu liman hamdahu y'a faamu rabbana walakal hamd karama kay bi alam nashra shin wolo blangala ibi ti tetru ni tetru subhana rabbi al a'la o dota subhana rabbi inni zalamtu nafsi wa amaltu su'a faghfirli ika subhanallahi ko fe ibi alam nashra kala shin wolo blay bi wulki sigi rabbi ighfirli warhamni warzuqni wahdini o foli mi ko famu ngama ça fait nous e sel ko na fe ndo de bu yala wa ho yala olu bi fo olu foli wajibi sel ko no ibo olu fo mais olu de ko fe sabi alam nashra shin wolo blan to wala ibi tlaki tetru subhana rabbi al a'la ibi okay ka alam nashra shin wolo blan to wala ka wulki joko gura joko flana na ka bismillah kala ka tabla wala don na ka alam nashra shin bi wolo blan ki kumbire min ka alam nashra shin wolo blan ka wulki joka shin wolo blan ka turu ka shin wolo blan ka wulki sigi ka shin wolo blan ka sai ki turu ka shin wolo blan ka wulki sigi tahiya kala yoro la alam nashra ti kala ay ni wula ki sigi tahiya kala yoro la ibi sigi dro ni tahiya kala ba fa assalamu alaikum o ko fa sana ala ya no wayma isigile bi alam nashra ti maflan tan wurdi karamo ke ninge ni nashite min bulu ninge meni nashi bi bulu ni nashi ko hal ni maninge ngani sera ka nashi ko katlaka ninge aywa neti sega ma do dala ko mi ka watigi hatle binani na fulgo barate mbulu hatle ta na fulgo barate mbulu hambi do dala yan ni ndunje atembulu nga billahi tallahi ni yeninge ala bi nye koma mo ni koma ida ala ba ke nyema ni ye nin kɛ dɛ du bɛɛ tigɛ mais min na n'a tɛna ni mugan ye dɛ o de bɛ kɛ malobɔra taba ni ye nin kɛ mɔgɔw fɛ ko maa min tɛna don da la dɛ quartier kɔnɔ dɛ o de bɛ na ni projet wallahi ala mina sharaha don n'a y'a kɛ ala ka barika don n'a y'a kɛ ala ka barika don aw fɛn fɛn mana kɛ min y'a mɛn diɲɛ fan o fan mɔridenw de bɛ tile ka ɲini ka lusunu ko in ye tiɲɛ ye nka ne yɛrɛ de diɲɛ na n y'a lusunu di a y'a kɛ parce que dɔ fɛnɛ de y'a di ne ma a k'a dɔn wahayu tɛ jigin ne kan ayi dɔnni ye i b'a minɛ dɔ la dɔnni y'o de kalanyɔrɔ bɛ na o ne ye n ka sariya kalanyɔrɔ fɔ nka i ka segere kalanyɔrɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ sinon sariya kalanyɔrɔ la ne ye sisanikaw fɔ k'u barika da ne ye sariya kalan sisan de hali sini n'i ye ne ɲininka kiti dɔ la ne m'a dɔn ne bɛ n karamɔgɔ wele i y'a faamu ne b'a wele bilahi n ko nin kiti in ye jumɛn ye n'a m'a fɔ seko kalili ko tan walanwalali la kuranna tafsiri la n'a m'a fɔ ibn kasir ko tan a b'a fɔ tabarani ko tan walanwalali la i y'a faamu kuranna ye alhamdulilayi koyi mais i mana kɛ dɔnnibaga cogo o cogo i na dɔnnibaga wɛrɛ ɲininka mécanicien n'i ma se ka film monter i bɛ se mécanicien wɛrɛ ma o b'a fɔ nin film in de ka ɲi a la o tuma n'i fana kɛra kalanbaa ye f'i ka to ka mɔgɔw ɲininka wala min mɔgɔw ɲininka mais nin segere ninnu ne y'a fɔ sisan ko karisa de y'a fɔ sini u bɛ taa to o da la a kungo s'a ma a bɛna fɔ ko i ye tɔgɔ d'a ma k'i ye dawula d'a ma kasɔrɔ i ye kara de d'a ma o de la an tɛ mɔgɔw tɔgɔ fɔ nga a k'a dɔn ne tɛ dɔnni ninnu dilan ayi dɔnni ninnu bɛ di ne ma de nka n'a dira ne ma ala ye ne kɛ maa dɔ de ye ne ye tɛmɛsira de ye n'i y'a di ne ma o de la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ha nin ye n ka nin dalilu in d'i ma a fɔ kana di maa ma dɛ e ye wara de ya mana y'a di ne min ma ne ye jeni kana di maa ma ne ye suruku ye ne ye maa ye ko ne kana di maa ma a fɔ a ma di ne ye ne ka dalilu ka taa nin taa cogo in na nka kana di maa ma walima ni mɔgɔ o mɔgɔ ka surun ɲɔgɔn na an ka dugu la i ta to i bolo ne hakili ko ala weleli don ni jinɛ dɔw to i bolo n'o tɛ ala kɔni a ka dugulamɔgɔ ninnu fɛnɛ bɛ ala kelen dɔn ala k'an bɛ sɔn a ma ka sababu ɲuman k'a ye an ka maa dama dɔ ta